aw ni ɲama an tile Mali lajɛbagaw. Diɲɛ sɔrɔdasikulu caman nana ko u bɛna Mali dɛmɛ kɛlɛ la. U b'a fɔ cogo min na. Mais joli bɛ Mali kɔnɔ? U bɔra jamana jumɛn na ka na? U ka nin dɛmɛ sara ye joli ye? Minɛn jumɛn bɛ Faransɛw bolo Mali kɔnɔ? Ani fɛn caman wɛrɛ an bɛ n'o jira aw la. A y'a lajɛ. Antille Mali. An k'a daminɛ MINUSMA la ni o ye Nations Unies mɔgɔw ka sɔrɔdasi kulu min bɛ Mali la. Nations Unies sɔrɔdasi min bɛ Mali la a bɛ taa se fɔ sɔrɔdasi 15,290 ɲɔgɔnna ma nin wagati in na. O kɔfɛ farafinna kilebi yanfan jamanaw ka tɔn sɔrɔdasi kulu fana bɛ Mali kɔnɔ ni u b'a fɔ o ma ko AFISMA n'o ye CEDEAO sɔrɔdasiw ye. Senegal b'o la, Côte d'Ivoire b'o la, Niger, Tchad ani Afrique kilebi yanfan jamana caman wɛrɛw. O sɔrɔdasi mɔgɔ bɛ t'i jɔ fɔ mɔgɔ 7,464 ma. An ka taa ɲɛfɛ hali bi an tɛ se ka ɲina kotigi kɔ ni o ye Faransi ye. Faransɛw ka force fɔlɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko opération Serval u ye o falen force Barkhane na san 2014. Faransi sɔrɔdasi force Barkhane min bɛ Mali la nin wagati in na a bɛ taa se kɛlɛkɛcɛ 4,500 ɲɔgɔnna ma. Jamana wɛrɛ sɔrɔdasiw fana nana Mali kɔnɔ ko u bɛna Faransɛw ka force Barkhane sɔrɔdasiw fana dɛmɛ. Ni Tchad bɛ o la ni olu ka sɔrɔdasi min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ taa se sɔrɔdasi 1,200 ɲɔgɔnna ma. Allemagne fana ka sɔrɔdasiw bɛ yen nɔ ka Barkhane mɔgɔw dɛmɛ ni o bɛ t'i jɔ sɔrɔdasi 350 la. Anglais fana ye u ka sɔrɔdasi mɔgɔ 40 bila ka na Faransɛw ka Barkhane mɔgɔw dɛmɛ mais olu ko k'u ka mɔgɔ 40 min nana k'u tɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ la. An kana ɲina Espagnol kɔ. Espagnol y'u ka sɔrɔdasi mɔgɔ 50 bila ka na Faransɛw ka Barkhane mɔgɔ dɛmɛ Mali la. Denmark olu fana ye u ka sɔrɔdasi cɛ 40 bila ka na Mali kɔnɔ walasa ka Faransɛw ka Barkhane mɔgɔw fana dɛmɛ. Estonie sɔrɔdasi 50 fana nana walasa ka Faransɛw ka force Barkhane mɔgɔw fana dɛmɛ. Hali bi a ye video tɔ lajɛ fɛn dɔ ta caman tɔ bɛ yen nɔ. Minɛn min bɛ Faransɛw ka Barkhane sɔrɔdasiw bolo Mali kɔnɔ ani a joli b'u bolo yen nɔ an bɛn'o fɔ an ɲɛna sisan. An k'a daminɛ Barkhane sanfɛ mugucilaw la. U b'a fɔ avion min ma ko drone o den 3 bɛ Faransɛw ka Barkhane mɔgɔw bolo Mali kɔnɔ. A bɛ fɔ kɛlɛkɛ avion min ma ko MiG o den 7 bɛ force Barkhane mɔgɔw bolo Mali kɔnɔ. An kana ɲina sɔrɔdasiw ka hélicoptère kɔ o den 22 bɛ Faransɛw ka force Barkhane mɔgɔw bolo Mali kɔnɔ. Avion de transport logistique n'o ye sɔrɔdasi ta avion ye o den 10 ɲɔgɔnna bɛ Faransɛw ka Barkhane sɔrɔdasiw bolo Mali kɔnɔ. Sisan an ka taa duguma mugucilaw ka kɛlɛkɛ bolomafɛnw na. A bɛ fɔ kɛlɛkɛla min ma ko véhicule blindé o belebeleba ɲɔgɔnna 260 bɛ Faransɛw ka Barkhane mɔgɔw bolo Mali kɔnɔ. A bɛ fɔ sɔrɔdasiw ka minɛntala min ma ko véhicule logistique o den 360 bɛ Faransɛw ka Barkhane sɔrɔdasiw ka donta kama Mali la. A bɛ fɔ kɛlɛkɛla min ma ko véhicule blindé o fitini den 210 ɲɔgɔnna bɛ Faransɛw ka Barkhane sɔrɔdasiw bolo Mali la. Hali bi an tile Mali lajɛbagaw a tɔ bɛ yen nɔ. Union européenne mɔgɔw y'u ka sɔrɔdasi 500 bila ka na Mali kɔnɔ min bɔra Europe fan bɛɛ fɛ walasa ka na Mali sɔrɔdasiw entraîner. O baara in musaka bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 33 ɲɔgɔn. Avec tout se passe bien, ne cesse pas d'apprendre. An tɛ se ka ɲina an teri Irizi kɔ. Musa Tan na olu y'an dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛn ye. Nin na u ko k'u bɛna u ka sɔrɔdasi dɔw ci ka taa Mali la ani fana k'u bɛna kɛlɛkɛminɛn dɔw feere Mali ma. An ka taga musaka ko ta fan fɛ n'an y'a ta k'a lajɛ nin baara ninnu musaka o tɛ fitinin ye. MINUSMA ale musaka bɛ taa $1 miliyari 1.12 la san kɔnɔ Mali la. Faransɛw ka opération Barkhane Mali la ale baara musaka bɛ t'i jɔ euro wari miliyɔn 1 tile o tile. N'an y'a ta k'a lajɛ nin lakananikɛla ninnu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ mais hali bi nin bɛ kɛ Mali kɔnɔ nin fana bɛ kɛ ale nin fana bɛ kɛ an b'a yɛrɛ ɲininka yala ninnu nakun ye jumɛn de ye Mali la sisan. Ɲininkali to min bɛ yen waati dɔ sera sa i bɛ k'a ka bɔ a ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna n'a bɛ kɛ cogo min na a ka kɛ ten tɔ. An tile Mali lajɛbagaw n'a b'a fɛ k'a dɔn ne ye n ka kunnafoni nin mɔ fan min fɛ a sɛbɛnnen don duguma description na yen nɔ. A k'an bɛɛ kɔfɛ an tile Mali lajɛbagaw nin video ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛnɛ kan.